an b'aw fo k'aw koɲuman dɔn k'aw barika da bi an nisɔn ka di an bɛ Bamako an bɛ Yirimajɔ an bɛ Kadɔbugu la an bɛ an ka seko fɛ a n'an jɛɲɔgɔn a n'an terikɛ a n'an balima n'o ye Sɛku Mama Famanta. Alhamdulillah an nana an ɲɛ d'a kan bi an nisɔn ka di a ye koba yira an na bi min bi an nimisi wasa silamɛya kɔnɔ min bi an hakili sigi min bi ayiwa silamɛ ɲuman bɛɛ hakili sigi n'o de ye jamana bɛ cogo min na bi ani diɲɛ yɛrɛ bɛ cogo min na ani silamɛya yɛrɛ mankutu cɛ min bɛ silamɛya kan bi wulikajɔ min bɛ silamɛ ɲuman bɛɛ bolo o de ye silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka silamɛya an bangena k'an bangebaaw to diinɛ taabolo min kan k'an bila o sira kan k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye a ma kɛ ni mankan ye o tuma o baara min daminɛna an ka jamana dɔnnibaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena an karamɔgɔ Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara ale y'o baara min daminɛ n'o ye groupement leader spirituel bureau sigili ye a n'a groupe sigili ye ka fara ɲɔgɔn kan ka silamɛya dɛmɛ ka an ka taabolo kɔrɔw n'o ye mawuludu bi bɛn sirifiko ye tiɲɛ ye maabako ye tiɲɛ ye maɲumanko ye tiɲɛ ye moriya kɛcogo ɲuman bi bɛn ziyara bi bɛn n'o ye o lafasali ye ka groupe fara ɲɔgɔn kan min tɔgɔ ye ko groupement spirituel leader donc o tuma olu farala ɲɔgɔn kan k'o baara min kɛ Mama Famanta a fana y'a ye k'a fɔ karamɔgɔ ye nin hakilila min ta nin ye ko ye ko min ka bon ale fana wulikajɔ kɛ sisan k'an fara ɲɔgɔn kan Yirimajɔ Kadɔbugu kɔnɔ yan an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka groupement ɲɛnamaya karamɔgɔ ka laɲini min o ka se ka kɛ an ka sigidaw la an ka togodaw la an'an ka quartier kɔnɔ cogo bɛɛ lajɛlen la o tuma nin kɛnɛ in kan an bɛ foli ɲɛsin Mama ma a n'a ka denbaya bɛɛ ani zawiya mɔgɔ bɛɛ o kɔfɛ fana ka foli ɲɛsin an ka Kadɔbugu dugutigi ma a n'an ka Kadɔbugu alimami n'o ye Yaya Sise k'a fɔ k'a koɲuman dɔn o kɔfɛ groupement leader spirituel a ɲɛmɔgɔ min bɛ an fɛ Kadɔbugu na yan an ka foli b'a ye o kɔfɛ fana commune 6 la ɲɛmɔgɔ min an ka foli b'u ye Sɛgɛnɛ Jawara kɛnɛ in kan an b'a fɔ ka koɲuman dɔn n'a ka cɛsiri o kɔfɛ ka tila k'an karamɔgɔ fo Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara fasojɔla don silamɛya jɔbaga don n'i ma kɛ Hayidara fɛ fiyewu silamɛya kama i kan ka k'a fɛ i faso kama n'i ma k'a fɛ i faso kama i kan ka k'a fɛ k'i golo ye finman ye parce que ale nana farafinya bila Valeur la Hayidara o tuma an nana foli kɛ Mama yɛrɛ la a ka so ka na dugawu ɲini a fɛ an ka réunion kɔfɛ ka na foli k'a la ka na dugawu ɲini a fɛ Seko i bɛ dugawu k'an ye dakuruɲɛ 2 inchallah اللهم صل وسلم على آمين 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 صلى الله عليه وعلى آله وسلم آمين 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 الحمد لله رب العالمين